بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح القاتم الحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تبشر في الله جباو كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كودين أو كلنا بلا جلما أو بسم الله. أكاي مشان مندي سانفه مع أدبة القرآن أو مع أدبة القرآن بالفتح أو بالضم. كفولي لا سيا وكلنا بلا جلما أو كسيجي دولة مالكونو مالكوكان أكا بوغفيا ولا وردا ولا توغو دولا فكتا سيا أو منو بسانو بورا ولا ناو سوغولندو أنغا ني مشان مندينا أمباوفو كافو أو دانسي أو بسم الله. أنغا بما أدبة القرآن مشان سانفه قرآن سورة كمه أني سبانا نبي أمبولو كبارو كني أي قرآن سورة كمه أني سبانا وبيولي كسورة العصر. سورة العصر عليه سورة من نو جينا على كربكا كاتو مغان سجلا أمينا جه كسورة إن كلا نيوم في كسورة أكورو فس أو أو بسم الله. سورة العصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بعد سورة أبي بين آية سبعة آية دكرو كما سجدا إنا فوانيا مالا تشوفي كيله فيلا سبعة كما سجدا سبعة دبي سورة إن كوننا وتمنى كوفي kalma mi ba kono na ma fama mo kumaden mi ya kono obi be kumaden tan ani nani ma kumaden tan nani ba kono asigininde no ya harfuye alphabet obi alphabet bi woro ani shekima thamania wasituna harfan harfu bi woro ani sheki sura yere ajigina la kirabaka nya fawe ka to magan sigila koroj mene be sura in kono ala e munne fo sura in kono nge jango lame ala ko wal asr ne ala kalna watila bamana ngam warala ne ala kalna sangala ne ala kalna sangala ala tikali fen langolona ala tikali fen gansana ni ala ke to ki kali femina o te fen deni an yiro ka hakli surmanna nay sangata kala jaka wati takala amina e ka fo wati fen din tada akorobayara ay furuke nin bebe wati de bulu afatura an bebe wati de bulu dem bangina nin bebe wati de bulu wode ato bamanangan donaw no ye kodona bado ye oluko ko fen do be aka tel ni fen be aka suma ni fen be wana lete foitike ko ye fen jumai ni to do ko ye wati de ka tel ni fen be wati de kasumani fen be fene wani wati fene te fo itike wati ka telni fen be o misali asuru ye jume mogomi fantando sete aye choko fo iti abulo ni ko otigla mogoma ko shini ni son dula etajido shini ni son maloboro kemela yani shini du ke je abika kono ko sangelen de do tellement que abi balala abi jeyan nyakoro ko jugu shine seli be jeyan nyakoro ni so jafe abi jeyan o me aka television fena mbolo mo mi criticala we critique ko kalo ko rakibi faga e ka don o ka tele o bolo ko jugu kalo ko rabi faga ka kono ko san yere de do parce que hakili sigilen tike o ni wati fena te fo itike ko mana ke ibiya nyin ngali bi ka karat majme akira sanga jme o ala ko kale kal na sangala arabu kan dona do ko asri ko sangate ko ala kame lanzara dema
lanzara seli waati wal asri komi salatul asri ina fa ba don cogo min lanzara seli de bi wele larabkana ko salatul asri o mana ko ala ya asri min foya ko kamel lanzara de ma ko ala kalna lanzara la parce que ko ye seli waati u bela belbele badoy e fi tuguni lanzara waati kabako ba fenen bi wala no de ale de bi teme shu bi soraka ko o mana fe ale de kle laban ka ando shu kono ko mana fe o te wa kulan o te sanga langolo yin mana fe mana ke fen ni ye sanga ta ka laje sanga e kabako badi o de ato alakira baka hadisa do be ko mo site simpara nyan dotta ka dallahara kibita arjina kono walma janime ko fo ala ki nyinga ko nyedda madola ko nyedda madodo ye ika sanga ye wati min ke jiyan kono ko ala be nyinga ika sanga la e ika sanga bamuna ni asoro ye sambi woro de balo ye bishegi ne balo ye muga ne balo e tan duru de balo ko ibina nyinga la ya bamuna sanga e ko badi o de ato nika kena wati mi ibi demsene ala wati mi chesri ke bato chaman ke alai wala hal ni desara ala ba don ka fo ede tumenin ke ni bana nana iba ya ba baraji sebekun hali mogo mi kuma be abisele alai sunogo nani desala wati dokono iba ye sunogo yi desala sanga mi kono baraji dafale mi sebekun sabla ala ba do femi balala oni te flan o be silade note ni tume se wala itume wuli ka ke alai o kama anga sanga o anga na to keteme ka a perdite kulangolona kuma ala ko ale kalna sangala innal insana ikado adamade ni yoro la kame adamade bedema nas akame bedema ngai insanunta ay kelenta kasura mago bebela ako ikado adamade la fi khusrin abi bonela sanga be adamade bonede adamade mana nyanga sanga la doro sanga de be adamade bone innal insana ikado adamade la fi khusrin kale ala kalnaku abe bonela illa allazina amanu fona kera mogo ye munu limani ara kadala la da ko ale ala kalna sanga la adamade be bonelentu sanga bike sababu ye ka adamade be bone fona kera mogo ye amanu ulimani ara kadala la limaniya jalantede umadawma wa amilu solihat ye bara nyuman cha manke waliya nyuman shinji tugu balmaya kalaw usillalaye uye jagabo uhinana umakarla wiya fara wa amilu solihati be solihatu de uye bara nyuman cha manke amafo wa amilu solihat uye bara nyuman cha man fenenke alai okoro limaniya doronta nyede fiketla ka ke bara nyuman kala yedi ma do dambe alala ngatuma do ka bara nyuman ke kasuma ko kuma na fe kalimaniya ka dalala katla ka bara nyuman ke o ye flanai wa sabana wa tawasaw bil haqq utlala ka nyogon la su ka ke tiyen kan tiyen era hakku ya ala to gododi ala era de tiyen o kuma na fe niye tiyen fodora bi na fe kame ala dema ko wa tawasaw bil haqq u ye tiyen fo utlala ka nyogon la su wa tawasaw ye nyogon la su bil haqq ka ke tiyen fo lika ko ay to ange tiyen fo de aka na so galo ma de hal ni ufa ni o de filila ubi tiyen fo ufai tiyen fo ifai fo chiko de be tiyen la ifai fo chiko de fenema la idenye ni ikabara de fenando fo chiko fenema la oye akoro na fara ko tiyen fo ifai fo chiko nyumana hakilimaya kono bonya kono karama kono oni be o tseka ke ina fo mogo mi kuma adenfe wa tawasaw bil haqq wi nyogon laddi ni tiyen wa tawasaw bis sabr utlala ka nyogon laddi ni sabali wade sabali e fem belebele badi ala kirawo de foya ko slameya escalier folo de sabali slameya escalier ode ngai sembi da folo mi kane ko de sabali okoro mo shit sega ga slameya ray folo fo ga soro sabali lebila ake kile ke yafa ake foy ma ike yafa ka to alama ka sege alama alami ya latige ake fima alami ya latige ake kila as-sabr sabali man ngona sabali e fem belebele badi ma shiti sa koro fo ala yere hinana mogo munu na ka hera ke mogo munu yi me ibaye aye chien fo ko watawaso belaki we nyon la dini chien o tuma bebo nga tlala ka president kun sabali e chien do de abi jigi do kono na fora ku ga sabali ko ma konti chien kan wa ai abi fo chien tigi de mako sabali nyon te galomi mogo min da ti fo e ko sabali da o terebi do adadi nga niya me yoro ko balma muso sabali balma ke sabali kana sika la ibi chien de kan o de ato anga sigida wala kuma do ibaye balma muso maw
walma sinamaw u bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ la ni nana kuma dɔ fɛ k'a kɛ sabali la ko kuma n ta de tɛ tiɲɛ wa la i ta ye tiɲɛ ye a ye fɔ tiɲɛtigi yɛrɛ de ma ko sabali o kɔrɔ f'an kɛ o de bila an dusukun na sabali fɛnɛ kɔrɔ tɛ k'i kɛ siran sabali kɔrɔ fɛnɛ tɛ k'i kɛ tiɲɛ dogo la i bɛ sabali tiɲɛ de kan nka farinya yɔrɔ fɛnɛ bɛ yen o ni sabali fɛnɛ tɛ fankelen fɛ kuma dɔ sabali bɛ kɛ a minɛn kɔnɔ farinya bɛ kɛ a kɛ yɔrɔ fɛnɛ na k'a deli ala fɛ ala kɛ hɛrɛ kɛ ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye nin de ye sura in ye alakiraba ko nafa dɔ bɛ sura in na nafa min n'a ka bɔ kosɛbɛ ko mɔgɔ mɔgɔ ye suratul asiri kalan n'o ye k'a daminɛ wala asiri ka n'a bila fo a laban na ye ko walahi fo alahu taala k'o tigi dusukun labɔ ni sabali mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw ka farin ko mana k'u la u bɛ fan bɛɛ kɛ mankan ye i y'o kɔlɔsi mɔgɔ minnu na an y'a tɔmɔ an karamɔgɔw nɔ na i bɛ nin sura in sɛbɛn siɲɛ 7 ka nasi di a ma a kɛ min a la ni cɛ don a b'a min siɲɛ 3 ni muso don a b'a min fo siɲɛ 4 inshallah sabali ye ala de ta ye ala bɛ sɔn ka jisuma kɛ o tigilamɔgɔ dusukun na tasuma la ni ka sabali di a tigilamɔgɔ ma wa ko maa min ye sura in kalan alakiraba ko o tigilamɔgɔ bɛ wuli lahara jɔ don ka fara sabalibagaw kan ka fara tiɲɛtigiw fɛnɛ kan yarabi ala k'an wuli ka fara sabalibagaw kan k'an fara tiɲɛtigiw kan lahara jɔ don ni alakira yɛrɛ hɔrɔma ye ni kuranɛ hɔrɔma ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni nin sura yɛrɛ hɔrɔma ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to nin émission in na inshallah a ka seli sura in kɔrɔw a tɛna fɔ u la fiyewu i kɛlen ka sura kɔrɔ dɔ i bɛ ka sura min kalan seli la o baraji ka bon kosɛbɛ mɔgɔ min b'a la k'a kalan i n'a fɔ récitation a tɛ foyi dɔn a kɔrɔ la ala kɛ hɛrɛ k'an ye a k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى